Ambalma bamananga mena o Mali kono ani Mali ko kan ni bamananga kunnafoni wakati selen wala libina ke mun kono kuma wala awe Mali kono ani akokan kibaraw kan aw dangana bi kunnafoni la kuma ba olu fleni CEDEAO ka ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kun bɛ Mali jamana kɔnɔ tile fila baarala nin waati na walasa cogoya min na fɛn min ye politiko gɛlɛya min ni o bɛ Mali jamana kɔnɔ fɛrɛ ka se ka sɔrɔ o gɛlɛyaw la kudɔnbaa dɔw bɛna u fɛla fɔ a ko kan Silamɛw ka seliba bɛ sɛnsɛn na kana nin waati na ni lahiya ɲinalama gɛlɛyaw bɛ a la an da bɛna se o fana kɔnɔna kunkan kibaruyaw ma ni fila de bi bamanankan kunnafoniw la kumabaw ye walawalali bɛna kɛ min kɔnɔ kumaw la aw ye aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na bakuruba kunnafoniw la farafina tile bi yan fan jamana 8 CEDEAO ka ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kun bɛ tile fila baara la Mali jamana kɔnɔ yan cogo min na bɛn ni kelenya o fɛɛrɛw ka se ka sigi sen kan politiko gɛlɛya min ni o bɛ Mali jamana kɔnɔ fura ka se ka sɔrɔ o la o kadara kɔnɔ an ka ɲininikɛlaw ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taa ɲɛɲinini kɛ nin ko in kan kodɔnbaa dɔw fɛ Ali Amidu Barini a n'a ka jatala Baba Keyita de kun don an ka jɛ an ka yamaruyalikaw ka sɔrɔlenw fɛ CEDEAO cidenw selen Mali jamana kɔnɔ o ye sigi ka fɔ boloda o ni jamana maa ɲɛmaaw cɛ fo ka taa bila jamana wɛrɛ ani diɲɛ tɔnba lasigiden minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ sigi minnu kɛra sababu ye CEDEAO cidenw ma o ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ Mali gɛlɛya kan ayiwa an kɔni kun y'a fɔ depuis wagati jan k'a fɔ ko bɛnbaliya min bɛ an ka politiki mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ danabaliya min bɛ an ka politiki mɔgɔw ani jamanakuntigi cɛ ka da fɛn caman kan dɔw ye tiɲɛ dɔw tɛ tiɲɛ nka u dalen tɛ ɲɔgɔn na ni u dun dalen tɛ ɲɔgɔn na an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka gɛlɛn an ka bɔ a kɔnɔ parce que ala an y'a ye k'a fɔ an ka Haut Conseil islamique mɔgɔw an ka jamana autorité traditionnelle olu bɛɛ ye wuli ka jɔ kɛ nin fɛn in na nka danabaliya kama a ma se ka sira sɔrɔ donc a kun cɛ ka ɲi mɔgɔ wɛrɛw ka bɔ jamana wɛrɛw la yɔrɔ wɛrɛw la ani minnu bɛ tamaɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa kana dɛmɛ don an ma kana sigi ka fɔ nɔgɔya an bolo sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔ CEDEAO cidenw fɛ o y'u ka hakilinataw yira bataki dɔ kɔnɔ ka bɛn ni juillet kalo tile 19 ye mun kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko Mali gɛlɛya fanba a sinsinlen don mun kan o ye jamana maracogo ye gɛlɛyaba saba mun bɛ n'o bɛ tali kɛ cour constitutionnelle kun kan wasabulon kɔnɔ wasaden sigiyɔrɔ 31 mun n'a kuma cayara fo ka taa bila gouvernement d'union nationale la wa fɛn min n'o ye fɛɛrɛ ye n'o bɛ kɛ sababu ye ka jamana bɔ gɛlɛya in kɔnɔ o fɛɛrɛw dɔ dila CEDEAO cidenw fɛ fɛn fɔlɔ o ye jumɛn o ye k'a fɔ ko cour constitutionnelle ye baara minnu kɛ k'a fɔ ko olu ma ɲɛ o baara ninnu de kɛra sababu ye ka nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lase an ma parce que jamanadenw y'u ka danaya ta ka da mɔgɔ minnu kan u ye yɛlɛma don o jaabiw la donc o kɛra gɛlɛya fɔlɔ ye ni o kɛra gɛlɛya fɔlɔ ye cour constitutionnelle min ye o kɛ o mɔgɔw tali ani olu nɔna bilali o bɛ kɛ jagoya ye an kan filanan o cour constitutionnelle ka baara senfɛ u ye mɔgɔw dɔw de ta k'u bila an ka wasabulon na minnu ni a man kan minnu ma jamanadenw ka danaya sɔrɔ ni an ko an bɛ bɔ gɛlɛya in fana kɔnɔ fo minnu suɲɛna olu ka bila u ka hakɛw kɔnɔ minnu fana ni a man kan olu ka bɔ u ka nɔ na walasa an bɛ assemblée min sɔrɔ an ka se ka an ɲɛmada a ma an ka se ka jigisigiyɔrɔ sɔrɔ a la kuma caman bɛ ka fɔ CEDEAO la est ce que ni mission in a fusayara est ce que a ma fusaya hakili la mɔgɔw man ka mission in fusayali ou bien a ma fusayalibaliya ye mɔgɔw man ka a ta olu yɛrɛ sago fɛ u kan ka ta de ka jateminɛ k'a fɔ ko nin ye wale baaraw de ɲɛbila baaraw b'a la kɛwale baaraw b'a la baara caman b'a la donc i tɛ se k'a fɔ k'i b'a mission évaluer sanga kelen kɔnɔ k'a sɔrɔ a baara bɛɛ ma ban i y'a fɔ u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u tagatɔ la k'a fɔ ko u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la halisa ni gɛlɛya in kɔnɔ fo jamana ka se ka bɔ a la o sɛbɛn kelen kɔnɔ mun n'a kɛra juillet kalo tile 19 CEDEAO cidenw y'a yira k'a fɔ ko sigikafo tɛmɛna o ni maa minnu cɛ k'a kɛra damu ye wa hakilina ni fɛɛrɛ minnu b'u kɔnɔ ko sɔn kɛra u ma fo n'a kɛra mouvement M5 RFP maaw ye n'olu ma jɛn ni CEDEAO cidenw ka laɲini kofɔlen ninnu ye k'a ɲini M5 RFP maaw fɛ k'a fɔ u bɛ fɛn fɛn fɔ ni o ye jamana gɛlɛyaw ye tigitigi ni yɛlɛma kan ka don u la mɔgɔ si tɛ se ka i to i yɛrɛ ma k'a fɔ ko Mali bɛ ka taa ba min kan ko a ka ɲi nka an ɲumankɛtɔ fana kana kɛ sababu ye
ka gɛlɛya don an ka jamana taabolo la donc o de kama u kan ka sɔn sisan ka na an k'an faga fara ɲɔgɔn kan jamanaden bɛɛ i kɛra majorité i kɛra opposition i kɛra société civile hali an bɛ an ka président Soumaïla Cissé min ɲinina bi n'an farala ɲɔgɔn kan de a yeli bɛ nɔgɔya ni an farala ɲɔgɔn kan de a bilali bɛ nɔgɔya donc o de kama M5 RFP ma opposition ma fɛn fɛn ko u ma sɔn mara in taabolo ma ni tiɲɛ b'u fɛ k'a fɔ mara taabolo ma ɲi ko nin ye a wagati de ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan walasa an faralen ɲɔgɔn kan an ka fanga sɔrɔ ka se ka jamana in bɔ nin bolo in na. N'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin tɛ CEDEAO siɲɛ fɔlɔ ye ka na jamana in kɔnɔ kabini nin gɛlɛya in daminɛna u ka nin nali in bɛ tugu u ye nali dɔ kɛ ka tɛmɛ min na u kun ye fɛn dɔw fɔ u ye mun fɔ nin nali laban in na o ye ka dɔ fara u kun ye minnu fɔ la ka walawala dɔɔni ka taga fɛ mais min ka gɛlɛn yɛrɛ mɔgɔw kan ka min faamu a fɔlɔ ye jumɛn ye k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO bɛ na nɔgɔyali de la CEDEAO tɛ na Mali gɛlɛya ban Mali gɛlɛya banni bɛ maliyɛnw yɛrɛ de bolo o fɔlɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ni ale de bɛ se ka minnu CEDEAO ye bilasirali sira minnu yira ale de bɛ se k'olu la waleya a filanan ye M5 ye M5 n'olu ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye Mamu Diko ye ni o bɛ se ka sɔn nin bilasirali wale ninnu ma olu la waleyali ma donc n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin gɛlɛya in a nɔgɔyabaga bɛ se ka kɛ CEDEAO ye i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye nka a waleyali an ka bɔ gɛlɛya la waleyali o bɛ maliyɛnw yɛrɛ de bolo donc a bɛ yira k'a fɔ ko a fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ Mali yɛrɛ de kɔnɔ. CEDEAO cɛbɔ minnu n'o tun bɛ taama na Mali jamana kɔnɔ o ye maaw wele ko kura ka taa sigi ka fɔ ma ni k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni ye k'o na sigi sen kan walasa laɲini minnu kɛra o fɛ o bɛ se ka waleya teliya la cogo minɛ wa maa minnu senna ye o jɛkulu kofɔlenw na o ye gouvernement wasabulon faso jama magistrature olu ka cidenw fo ka taa bila musojɛkulu ani denmisɛnnin jɛkulu la ani CEDEAO bolofara mun bɛ Mali jamana kɔnɔ olu ka cɛbɔ. A bɛ tile damadɔ bɔ bi sanji tɛ ka kɔtigɛ faaba kɔnɔ ya Bamakɔ min kɛra sababu ye ka tiɲɛni don Bamakɔ sigida dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya na bolomafɛnw ka taa se fo dankari la dɔw yɛrɛ ka ɲɛnamayaw la o kadara kama an ka ɲininikɛlaw jiginna faaba kɔnɔ ni ka taa u ɲɛda a yɔrɔ kofɔlen ninnu dɔw kan ni ka kasara in kun ka kibaruyaw ɲɛdɔn Amadu Kamara a n'a ka jatalabila Sogodogo de tun don an ka jɛ an ka ɲɛmadɔli kɛ o sɔrɔlenw fɛ. An bɛ a yiraw la k'a fɔ an bɛ Korofina Sud la nin wagati in na bi an wulila ka yala k'a lajɛ Bamakɔ samiya wagatiw fɛ sanjibaw mana na an b'a ye k'a fɔ inondation o de bɛ bonya kosɛbɛ an ye sera mairilakaw ma olu y'a yira na k'a fɔ fɛn caman bɛ don nin ko la sabula u y'a yira k'a fɔ dɔw bɛ taa so jɔ kɔw kɔnɔna na. Aw bɛ baara min na nin ye yɛrɛ ye baara de ye ka yala miiriw ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ samiya donna in na an ka sigidaw bɛ cogo di est-ce que an ka baaraw bɛ ka kɛ ka ɲɛ wa est-ce que kirajiw bɛ ka kɛ ka ɲɛ fossés bɛ ka labɔ ka ɲɛ wa a tɛ ka kɛ ka ɲɛ wa est-ce que inondation kɛra wa kuma bɛ nin fanba ninnu de kan dakuruya kelen na an bɛ se ka min fɔ aw ɲɛna mɔgɔ tɛ se ka nisɔndiya samiya fɛ i ka baara kelen na parce que Bamakɔ ye sigida min ye Bamakɔ sigira kan min kan a dugawu jaabira ko ka dugu bonya ka jama caya dugumɔgɔw k'u ja ne hakili la o dugawu jaabira bi parce que n'i y'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ Bamakɔ falen don bi fo k'a dantɛmɛ o b'a yira k'a fɔ dugawu minnu kun donna fɔlɔfɔlɔ an ka maakɔrɔw fɛ o dugawu o jaabira nka min ye min ye bɛsɛya ye an ka yɔrɔ sanuya ka fossés labɔ ne hakili la mairie fɛnɛ bɛ ka a seko kɛ n m'a fɔ an bɛ se ka bɛɛ kɛ dɛ mairie bɛ k'a seko kɛ mais problème fanba yɛrɛ ye yɔrɔ min ye fo mɔgɔw k'a dɔn de k'a fɔ mairie kelen tɛ se ka nin baara kɛ fo mɔgɔw k'a dɔn de k'a fɔ ne ka kan ka nin wari in sara mairie ye san o san pour que mairie ka se k'a lafiya ka baara kɔnɔna na fo mɔgɔw fana k'o dɔn fo an k'an jogo yɛlɛma min ye bɛsɛya ta fanfɛla ye n'o tɛ an bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ a bɛ kɛ baara fu ye i bɛ bɔ nin carré in kɔnɔ bi i bɛna ka na o carré i bɛna ka na a fossé labɔ ka bɔgɔ cɛ ka taa bɔn sini ni san nana n'i nana i b'a fɔ k'i bɔra carré min kɔnɔ k'o carré tɛ nin ye mun de b'o yira o b'a yira k'a fɔ ko belebeleba bɛ population na parce que an bɛ bɔ ni ɲamaw ye an bɛ bɔ ni bɔgɔw ye an bɛ bɔ ni fɛn sugu bɛɛ ye ka na fili fossé kɔnɔ ka na fili siraba kan. Bamakɔ inondation jubaju ye fossé dɔngɔw bɔli ni collecteurs bɔli parce que tant olu ma bɔ ji bɛ yɛlɛ sanfɛ de bon le plus souvent n'i y'a ye an yɛrɛ sanfɛ na sisan nɔ an yɛrɛ de bɛ bɔ ka taa o ɲama bɔ fɛn na dɔw yɛrɛ ko bonisi
bon do koni kɛra koni a bɛ gɛlɛya parce que ji tɛ a tɛmɛ sira bila bon n'a dun ɲama entasera finalement a bɛ entaser a bɛ yɛlɛ de donc Bamakɔ inondation kɔni min ye caniveau ko olu bɔbaliya ani ka collecteur la charger ɲama na ani o mana bɔ yen dɔw yɛrɛ kɛmɛ ka marigot yɛrɛ marigot yɛrɛ kɔnɔna k'o kɔnɔna jɔ n'i y'o jɔ ji bɛ a bɛ sira wɛrɛw de bɔ bon ɲinan kɔni an ma cas d'inondation ba ye mais a bɛ ka kɛ Kalabanbugu a bɛ ka kɛ Kalabanbugu cogo di ji nana dɔw mɔgɔw ka so kɔnɔ parce que dɔw yɛrɛ sira camancɛ ka taa so jɔ o kan. Mairilakaw bɔlen yen nɔ an sera sigidalamɔgɔw fana ma ka ɲininkali k'u la yala kun jumɛn b'a to nin baaraw bɛ kɛ olu fana ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadon fana fɛ. Depuis 1964 an bɛ yan nɔ bon vraiment san o san caman vraiment ji bɛ don an kan mais ces derniers temps a ko commencera ka juguya a juguyara jumɛn na pont min filɛ nin y'an dala nin an jɔlen bɛ pont min yɛrɛ kan o pont nin depuis chemin de fer nana ni ka pont remplacer bon ale nana ni pont min ye a fɛn bɛɛ donnen bɛ ɲɔgɔn na a nɛgɛw bɛ ka surun dugu la kojugu donc ni ji sera pont niveau la dɔrɔn a bɛ refouler ka taa an kan donc a bɛ an ka yɔrɔ bɛɛ envahi bon n'o bɔra la mɔgɔ minnu fana ye so jɔ kɔ kɔnɔ aw yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la donc nin so ninnu man ka se ka ye yan cogo si bon u dun papier de b'u bolo mairie de t'a dɔn an mun t'a dɔn on sait pas donc réellement ni solution ma ɲini ninnu na san o san nin kelen de don. An ye sera mairilakaw ma olu y'a yira n na k'a fɔ fɛn caman bɛ don nin ko la sabula u y'a yira k'a fɔ dɔw bɛ taa so jɔ kɔ kɔnɔna na mairilakaw t'a fɔ an sera sigidalamɔgɔw fana ma olu fana y'a yira n na k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ min b'a to nin bɛ ka n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ u ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma walasa u ka se ka sow jateminɛ ani kɔdingɛw tilema fɛ yanni samiyɛ ka se u ka se ka kɔdingɛ ninnu labɔ min b'a to min b'an kisi fɛn min ye inondation aw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ji a walankatalen don so dɔ filɛ nin ale kɔni bɛ kɔ kɔnɔna na donc nin bɛɛ ye waleya ye min b'a inondation o b'a to a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na an b'a deli ala fɛ ala ka samiyɛ ala k'a kuncɛ hɛrɛ la. Amina yarabi. An da sera ma bakuruba kunnafoniw na k'a fɔ fɛn min ye silamɛw ka seliba a bɛ sɛnsɛn na ka na nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali jamana kɔnɔ a bɛna bɛn ni waati ye ni o ye gɛlɛya kuma wagatiw ye jagokɛlaw ka taa se denbayatigiw ma bɛɛ lajɛlen dala kumaw cayalen don an ka ɲininikɛlaw jiginna faaba kɔnɔ Sadio Sidibe a n'a ka jatala Ablaye Sogodogo ni ka taa a lahalaw ɲɛdɔn seli ɲɛkɔrɔla in na an ka jɛ an ka ɲamadalikaw ka sɔrɔlenw fɛ. Ɲinan san ni o ye 2020 ye a kɛra sababu ye ani san caman ma kɛ kelen ye Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan nɔ ka sanga ni seliba min ni silamɛw bɛɛ b'a ɲɛnamaya san o san ka kɔni u ka sagaw fagali ye an ka yalayala senfɛ Bamako kɔnɔ k'a daminɛ commerçants fo ka taa se denfaw ma o y'a jira k'a fɔ ko nin waati waati gɛlɛn ye bɛɛ bolo ko sabula a bɛnna ni gɛlɛya caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bana kura min ni a donna an ka jamana kɔnɔ a mɛnna ni a bɛ wele coronavirus ani politiki ko kɛlɛ ni o bɛ sɛnɛ nin waati la Mali jamana kɔnɔ. Seliba ɲakɔrɔla in na a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ bi fɔlɔ ni a tun seli tɔ tara kalo kelen kalo dɔgɔkun fila ye bɛɛ b'a dɔn ko seli bɛ yen mais aw yɛrɛ ye kunnafoni dila aw yɛrɛ b'a dɔn bi an sa même pas ko an tɛ k'a dɔn yɛrɛ ko seli surunya na tiɲɛ tɛ a fɔlɔ ye mun ye bana min nana don diɲɛ kɔnɔ bi n'o ye coronavirus ye o y'an ka anw jagokɛlaw ka activités paralysées a filanan crise min fana daminɛlen filɛ nin o kɛlen bɛ degunba y'an bolo bi k'a fɔ ko nin bana ni crise min nalen filɛ ko o bɛna kɛ sababu ye an ka maaw bɛna gɛlɛya don non o tɛna kɛ n'Ala ka jɛ ye denbatigi bɛɛ k'o bila i kun na o tɛ kɛ. Coronavirus ko in nalen ka na bila bi la gɛlɛya min nana kɔnɔ Ala kelen pe de b'a ɲɛdɔn a mana kɛ fɛn fɛn comme Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ cogo min na ko fa inna ma'al usri yusran wa iza faraqta farsab ila rabbika farqab ko bi diɲɛna gɛlɛya o gɛlɛya a wulila Ala de la ni gɛlɛya ko fana o ye nɔgɔya ye an ka Ala don a kɔnɔ dɔrɔn a mana kɛ cogo cogo m'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ an ka Ala don a kɔnɔ a ko nɔgɔya ni Ala sɔnna a bɛna ka ta kabini sugu frontière datugura coronavirus ko in na kana bila bila sugu ma hɛrɛ sɔrɔ sugu densi tɛ ko min ye hɛrɛ sɔrɔ tugun sanni jɔra an fɛ pewu bon kɛlɛ min fana nana don a kɔrɔ o y'a tɔ bɛɛ nɔɔni o y'a bɛɛ nɔɔni marché tɛ yen foyi tɛ yen hali bi sɔgɔmada in na client b'a fɔ u bɛ bɔ a fɔra fan bɛɛ fɛ ko marchikɛlaw bɛ bɔ u bɛ bɔ donc mɔgɔ si mana sugu la an kɔni bɛnna dɔrɔn bɛ Ala bolo an bɛna sigi
wula mana se an bɛ taa santé. Mali faba ni o ye Bamako ye a bɛ dɔgɔkun caman bɔ nisɔngoyaw cayalen don ni o kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye Bamako sigidaw la ka kɔni ɲinan seliba ye ni ale yɛrɛ bɛ ka sɛnsɛn ka se a jirala k'a fɔ ko ɲinan walasa ka se ka saga san saga wari dɔmani k'a b'a daminɛ 18,000 20,000 fo ka yɛlɛ o sanfɛ dɔw ka kuma la min nana saga san na sagafeerelaw fana y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye saga wari yɛlɛna ko a bɔra caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sababu kɛ frontiɛriw datuguli ani fo ka taa se gɛlɛya minnu yɛrɛ dɔw bɛ jamana kɔnɔ bi sagafeerela dɔw y'u dato o la bi an bɛ seliɲɛkɔrɔ la an t'a dɔn na k'an bɛ seliɲɛkɔrɔ la maliyɛn den bɛɛ dusukun ka minɛ donc ne bɛ welewelekan min di maaw ma bi an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka sigidaw la ni tiɲɛlikɛlaw nana an ka jɛ k'u la sensibiliser n b'o welewelekan mɛ ni micro la mɛ profiter an ka dugutigiw u n'u ka conseillers an ka don dugudenw kan an k'u la sensibiliser gɛlɛya bi denbatigi bɛɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi bɛɛ min y'i ta fɔ min m'i ta fɔ bɛɛ b'a kɔnɔ bana in nana gɛlɛya la nati ni crise politique ni fana nana ni gɛlɛya ye mɔgɔw ka sabali mɔgɔw k'u ɲɛ yɛlɛn ten an ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ an ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o ye wulibali de ye ne kun nana saga dɔw jate minɛ o nana dɔw lajɛ bon ninnu fila ninnu ka saga daga gɛlɛn yɛrɛ de parce que u ka mun yɛrɛ dɔw lajɛ sisan ko ne ma ko fo 18,000 donc ne ko an ma ka dɔ bɔ saga sɔngɔ la giseli ka dɔ bɔ la halisa a bɛ ka gɛlɛya donc vraiment ko saga tɛ se ka san ala ko tiɲɛ tɛ se ka san saga prix bɛ b'a la o i y'a faamu ni nana i sen bɛ min an bɛ o feere ma o saga wari gɛrɛ n'a kun sera ko ni duwan ko i y'a faamu ani mobili ko i y'a faamu o de b'a nɔgɔya yɔrɔ fana an bɛ yɔrɔ min na fana saga ma nɔgɔ parce que yɔrɔ ma samiya sɔrɔ ka ɲɛ de kɛlɛ fana bɛ yen an b'o ladɔnna k'a fɔ ɲinan seliba ni ala ni kira jira n'a ye a kan ka ɲɛnamaya nin kalo in tile 31 i n'a fɔ farafin kalo y'a jira cogo min na Mali jamana kɔnɔ o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don hali n'a kɛn k'a fɔ maa ye fɔlɔ k'a b'i kanbɔ ka mandan sabanan ɲini Alassane Dramane Ouattara ko ni wari ma ɲɛma yen bɛ i n'a fɔ cɛbɔ jamanakuntigisigi kalata nata la Octobre kalo la a ka fanga ɲini dɔ RHDP tɔgɔ la ka sabu kɛ a ka maa jirale minisiri ɲɛma Amadou Gon Coulibaly Biné o bi yɛlɛma don kow la RHDP fanga ɲini dɔ dankɔrɔba damanda de fara bɛ ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se ka to Alassane Dramane Ouattara bi sɔn ka kɛ cɛbɔ ye RHDP tɔgɔ la maa dɔ ka kɔrɔfɔ b'o sɛmɛndiya maa min ye RHDP directeur exécutif ye Faransikaw ka kunnafoni jarinzo RFI la Adama Bictogo a y'a yira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ka kɛ cɛbɔ ye o de ni kɛli ka kan bi ka sabu kɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamanakuntigisigi kalata la jamana ɲɛmaakɔrɔ Henri Konan Bédié n'a ka fanga ɲini dɔ PDCI ni maa bɛ se k'o bi tako kelen la ko Alassane Dramane Ouattara don o tɛmɛnen kɔfɛ n'a y'i kanbɔ ka kɛ cɛbɔ ye fɔɲɔgɔnkaw minnu bɛ se ka ye fanga ɲini dɔ kɔnɔ Amadou Gon Coulibaly nɔna bila ɲini dɔ fanga ɲini dɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen na ban nka jamana ɲɛmayaso yɛrɛ kɔni kɔnɔ Alassane Dramane Ouattara kɛn tɛ k'i da wa k'a fɔ maa ye fɔlɔ k'a b'i kanbɔ kunnafoniw minnu ka surun a la jamana ɲɛmayaso kɔnɔ o kunnafoniw dɔw y'a yira k'a fɔ bi in na Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ bɛ ka siga wa kuma ɲɔgɔnya dɔw bɛ sen na a ka denmisɛnnin sɛbɛ wɛrɛ min bɛ yen n'o ye Ahmed Bakayoko ye minisiri min ɲɛsin bɛ surasiya ma ni Amadou Gon Coulibaly a ka furakɛli sen fɛ a kun b'o nɔna minisiri ɲɛmaya la k'o tɔgɔ bɛ ka jate minɛ n'o bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye nka bɛn ma kɛ o kan fɔlɔ a kɔni mana tigɛ da o da ka fanga ɲini dɔ ɲɛma dankɔrɔbaw kɔni ka laɲini ye Alassane Dramane Ouattara de k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini mandan sabanan nka Laurent Gbagbo ka fanga ɲini dɔ FP ilakaw y'a yira k'a fɔ n'a y'a kɔrɔbɔ fɔ ka taa se kalata don ma u n'a don a tulo la k'a fɔ a ma kɛ dalakantigi ye bawo ale de kun y'a jira k'a fɔ a sɛgɛnna a t'i kanbɔ bilen fanga ka latɛmɛ sɛrɛkulu kura ka bolo kan minnu ye olu dugumamaw ye si la politiki bina ko jateminɛba dɔ bɛ yen o y'a yira k'a fɔ RHDP lakaw ale kɔni bolo u bɛ sɔn ka kow to nin jogo in na ka taa se fɔ juillet kalo in laban daw ma tɔgɔ tɛna fɔ maa ye a ko bɛ to nin jogo in na ni juillet kalo sara kuma min sa n'o bɛ maa min jira u bɛ sɔrɔ ka fɔ Senegali jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdoulaye Wade de Karim Wade min minɛn kun bɛ k'a datugu k'a fɔ a fa ka kumaw la a ye jamana furuba nafolo ŋanamu n'a ka kiiriw diyatigɛlen kɔfɛ ka to kaso la jamana ɲɛma Macky Sall y'a jira k'a fɔ a bi yafa a mɔ n'a bɔra kaso la a taari yɛrɛ sɔrɔ arabula jamana dɔ kɔnɔ
ani maa min minɛna ɲɔgɔn fɛ ni o ye Liban jamana den ye a kamalenya cogoya kun ye ko Bibo Bourgi non tɛ Ibrahima Abdul Khalil do a sidɔn bɛ k'a fɔ farafina jamanaw kɔnɔ Liban jamana denw de bɛ a nafoloko dala jago ko nasira ka u bɛ faaba caman kɔnɔ farafina ni ka tulu bɔ ni maɲi Bibo Bourgi sɛgɛsɛgɛliw y'a yira Kere senfɛ Kere min sigira senga Senegali ma ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ Karimu Wadi ka kokolo bɛɛ kɔdogoba kun y'ale de ye ni Karimu Wadi ye fɛn min ŋanamu o bi bila ni Liban jamanaden in dɔgɔ la ka ko ɲɛtunu jamanadenw na tiɲɛ do yafa kɛra u ma k'u labila jamana ɲɛma fɛ nka u ka nafolomafɛnw ka kumaniya u ma yafa ma kɛ o kɔ o de baaraw de daminɛnen ye nin ye Bibo Bourgi n'o ye Ibrahima Abdul Khalil ye a ka dagabana yɔrɔw minnu bɛ Senegali ko ajidaw la faaba la n'u k'a ma ko appartement et résidence Eden Rock u bi bila juafiyɛ la ni maa min bɛ se k'u sa n'u san ka daminɛ juillet kalo tile 21 ka taa sa tile 28 mɔ alamisa nata in munumunu zalo dɔ n'a labɛn e maa min y'a kanu ka yɔrɔ jɔlen ninnu za i ka t'i ɲɛ da u kan ka sabu kɛ a jirala k'a fɔ yɔrɔ ninnu ŋanamuna Karimu Wadi ni a jɛɲɔ Bibo Bourgi in de fɛ n'o ye Ibrahima Abdul Khalil ye ni k'a kɛ i n'a fɔ Liban jamanaden in da don Liban jamanaden ka lapasaba ni o ye Korena Dreyfus Schmidt ye a y'a yira k'a fɔ bi mina kɛ ale ka maa kan k'a fɔ ko Karimu Wadi ni Liban jamanaden k'u jɛ de ye yɔrɔ in ye kwajida la dakabana yɔrɔ in k'o kandɛrɔ ko Liban jamanaden kelen halala de do k'a ni maa jɛ tɛ Zimbabwe jamana kɔnɔ maaba kɛmɛ ɲɔgɔnna de welela bɔgɔ jeninen ka lakana tigilamaw fɛ ka sabu kɛ jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ a man ka maa ka muɲugumanya ka kɛ coronavirus bana nasara kan o wulikajɔ bɛ senna jamana ɲɛmaw fɛ nka jamanadenw bɛ ka jamana ɲɛmaw filɛ i n'a fɔ bingalikɛlaw ko barisabu ka da kan k'u ka gɛrɛndɛ in bɛ ka ɲɛsin fangasinamatɔnw de mɔ fangasinamatɔnw minnu kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ ko fɔ jamana ɲɛma Emerson Mnangagwa wala sɛmɛ ka bɔ jamana ɲɛmaya la ka sabu kɛ ko a dɛsɛra fangasinamatɔ ɲɛmaw ni forobatɔw y'a jira k'a fɔ juillet kalo tile 31 nata k'o ka kɛ bɔliba ye Zimbabwe jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la ka ɲini jamana ɲɛma fɛ a ka wala sɛmɛ ka bɔ ɲɛmaya la polisilakaw y'a yira k'a fɔ yɔrɔ dɔ de jɔn bɛ jamana ɲɛmaw fɛ yɔrɔ in bɛ kɛ lasago yɔrɔ ye e maa o maa Zimbabwe jamana de la n'i bɔra jamana kɔ ka don jamana kɔnɔ bɛɛ i bɛ minɛ ka t'i bila ye kalo 1 ma surunna i b'o kɛ ye min bɛ se k'a to ni coronavirus bana b'i la a ka dɔn a bɛ kɛ sababu ye ka maa wɛrɛ fana kisi o maa caman minnu lasago kun bɛ o yɔrɔ la maa 276 ɲɔgɔnna ye sɛnɛgɛ ni kolaba kɛ ka yen bila jamana ɲɛmaw ye a jira lakanabaw la ko fɔ u ka ɲini ɲɛjugu ɲɛɲuman ka na n'u ye 30 ɲɔgɔnna sera ka gɛn ka minɛ olu la nka jirala k'a fɔ se bɛ kɛ n'u ye Kere bina k'u kan ka sabu kɛ u jakira u ye sariya sɔsɔ u kun bɛ se ka kɛ farati ye u sigiɲɔgɔnw mɔ hakaja jamanaden bɛɛ lajɛlen mɔ jamana ɲɛmaw y'a yira kunnafonidisoba la k'a fɔ maa bolilen ninnu kun ye coronavirus bana yɛlɛma u ka denbaya maa caman na Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan a kɛlen kɔfɛ ka kerecɛnya yɔrɔba kɛ Misiri ye Turki duguba la Istanbul a balala ka cun yɔrɔba in na ni o ye Sainte Sophie ye ka bɛn ni dimanche juillet kalo tile 19 ye ka t'i ɲɛda baaraw taabolo kan bawo kerecɛnya yɔrɔ yɛlɛman bɛ ka kɛ Misiri ye wa juma nata juma seli fɔlɔ bɛna kɛ a kɔnɔ Turki diinɛko ɲɛnabɔli jɛkulu y'a yira k'a fɔ maa 500 ɲɔgɔnna de makɔnɔnen don ka sabu kɛ coronavirus bana bɛ yen jamana ɲɛma yɛrɛ Recep Tayyip Erdogan n'a ye wa a tɛna ye o ma se ka faranfasiya gali dɔgɔkun dɛmɛnen Turki kiiribulon dɔ ye kiiri jatigɛ k'a fɔ san 1934 nin kerecɛnya yɔrɔba min kun yɛlɛmana k'a kɛ fɛn kɔrɔ ye k'a ka kɛ ka diɲɛma nafa n'a damu tali ye filɛli la diɲɛ seleke 4 jamanaw b'u kunda Turki jamana Istanbul ka tourisme k'a bɛ bɔ o fɛn kɔrɔya in na k'a bila Turki jamana ka bolo kan o kiiri jatigɛlen jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan ko wa a bɛ sin ka yɛlɛma ka kɛ Misiri ye siɲɛ 1 kɔrɔfɔ in digira setigi jamana caman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kerecɛnya yɔrɔw minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ Vatican a ɲɛmayasoba Itali ka taa se fɛn kɔrɔ yɛrɛ kanu bɛ jamanaw minnu na jamana kɔrɔba Grèce ani kerecɛn bolofaraw minnu b'u yɛrɛ ye Nabila Musa la n'u b'u yɛrɛ wele ko Coptew Église orthodoxe olu y'u ka nisɔngoyaw jira a ma ladɔnniya k'a fɔ yɔrɔ in diinɛ fanga min kun bɛ Turki kɔnɔ san 1453 ni o ye Ottomanlakaw ka diinɛ fanga ye Constantinople binnen u sina ka kerecɛnya yɔrɔ in minɛ ka kɛ silamaya yɔrɔ ye san 1934 Mustafa Kemal nane Turki jamana ɲɛmaya la ale y'a yira k'a fɔ yɔrɔ in n'a ma ɲa k'a fɔ kerecɛnw ka yɔrɔ kun don ko silamaw y'a yɛlɛma k'a k'u ka yɔrɔ ye a bɛ sin ka bila diɲɛ seleke 4 ka bolo kan k'a kɛ fɛn kɔrɔ ye Turki jamana duguba Istanbul kɔnɔ mɔgɔw ka t'u ɲɛ da k'a ka damu ta Recep Tayyip Erdogan ni n'an b'o bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a segin silamaya mɔ dimanche juillet kalo tile 19 a cunen
Eglise kɔrɔ in kɔnɔ min yɛlɛmana ka kɛ misiri ye. A ko fɔ a ka sidɔ k'a fɔ nin wale min kɛra Turki jamana kɔnɔ jɔnyajuru dɔ de tigɛra olu b'a ye o ye cogo de la ka sabu kɛ yɔrɔ do Turki dugukolo kan. Turki sago kan ka ye a ka dugukolo kan fɛ la. A ko kumana jɔnyajuru in tigɛra ka tila k'a fili. A ko wa k'ale nisɔndiyalen don a n'a ka fanga a bɛ se k'a fɔ suko min kun bɛ u la kabini jini u denmisɛnninama ko nin y'a dangɛnɛmayalen de ye bawo u kun bɛ ka hami ni nin ye u fitinin Turki jamana kɔnɔ ko k'a fɔ k'a dabɔlen don ka dimi don dɔ de la diɲɛ kɔnɔ jamana la ka sabu kɛ u tɛ hakilina kelenna ko fɛn dɛ ko diɲɛ seleke naani setigi jamanaw minnu tɛ ka ye ni yecogo ɲuman ye u ka bila minan kɔnɔ minan min bɛ se ka ye yecogo ɲuman na u fɛ o tɛ minan wɛrɛ ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a se kan ka ye a ka dugukolo kan fɛ la bawo ne yɛrɛ min bɛ n ka jamana kɔnɔ n se bɛ n ka dugukolo kan fɛ la n ka jamana kɔnɔ ko n'a yera ten dɔrɔn k'a bɛ faamu bɛɛ fɛ juma nata seli min bɛna kɛ a kɔnɔ Turki silamaya ɲɛnabɔli jɛkuluba y'a yira k'a fɔ kerecɛnya masiriw minnu ɲɛgɛnnen kun do Sainte Sophie kɔnɔ olu bi datugu ka juma seli kɛ fɔ ka taa ba n'a ma ɲa k'a fɔ a baaraw bɛ senna juma tɛna se ka seli ka sɔrɔ o yɔrɔw ɲɛgɛnw ma se ka datugu o kumana juma seli kuma fini bɛ biri olu la. Iran jamana ɲɛmaw ye a jira ka bɛn ni ntɛnɛn juillet kalo tile 20 ye k'a fɔ maa min kun minɛna k'a fɔ ale de fɛnɛ kɛra sababu ye ka Iran surasi a ɲɛmaaba General Qasem Soleimani ka kunnafoniw di dogodogonin dogo la Iran jamana juguw mɔ Ameriki jamana ni Bani Israila jamana n'a bɛ wele ko Mahmoud Mousavi Majd k'a jɔra k'a fa ntɛnɛn sɔgɔma juillet kalo tile 20 maɲi Iran jamana den Mousavi Majd kunnafoniw y'a yira ka bɔ Iran ma ɲɛmaw yɔrɔ ko ale de y'i dɛ ka General Qasem Soleimani ka muɲuku maɲakaw cogoyaw bɛɛ lajɛlen lase Iran jamana jugu mɔ ni o ye États-Unis ni Bani Israila ye ni Donald Trump ye a sɔrɔ yɔrɔ jɔnjɔ dɔ ka sɔrɔ ka mugu fili a ka k'a fa o kumana ntɛnɛn Iran jamana den min y'o kɛ u y'a yɛrɛ fɛnɛ jɔ k'a fa ko in kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 3 tɛmɛnen de ye Iraki faba Bagdadi dafɛlaw la pankurun jigi kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna General Qasem Soleimani a n'a dagawuli min kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni Iraki jamana den do ko Abu Mehdi al-Mundadis Iraki jamana surasiya kɔnɔ surasiw minnu b'u yɛrɛ ye Iran jamana ka taabolo kɔnɔ ale de kun b'u ɲɛmaya la wa Ameriki jamana ye u fila bɛɛ lajɛlen susu k'u fa Donald Trump kɛlen k'u fa a y'a yira k'a fɔ u sɔn min kun bɛ k'a fɔ General Qasem Soleimani a kun kɛn kun bɛ ka bɛnbɛnbɛn dɔ tigɛ Ameriki jamana kama n'a kun kɛra bɛ k'a da kun man di Ameriki jamana la maa in kun tɛ njɔn Iran fanga kɔnɔ k'a sabu kɛ yɔrɔ min bɛ wele ko Moyen-Orient ni o ye arabula ye fɔɲɔgɔnkɔw minnu bɛ Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ ni ja dɔw dara Ameriki jamana fɛ pan bɛ kɛ ja ninnu kunna cogo min Iran jamana fɛ maa in de bilalen kun do o bɛɛ ɲɛmaaya la Hezbollah min fɛnɛ bɛ Liban ne ma bɛ se k'a fɔ o ni Iran jamana ye taabolo kelen ye n'u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani nin bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔn bolo. Ni ne fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalo la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata.